Fanga ye laseli kɛ damabɔ sariya sun seginnin kani kan janvier kalo kɔfɛ. A y'a jira ko kɔnɔna jateminɛ dɔw y'a jira ko Mali n'o ye farafina sanubɔla ŋana dɔw ye o tɛ tɔnɔ sɔrɔta tilennen sɔrɔ k'a sɔrɔ a bɛ salen dɔgɔyali caman di. O sariya sun nin min kɛra juin kalo o tile 17 la n'a sɛgɛsɛgɛra yɔrɔ 3 fɛ minnu ka surun kumaɲɔgɔnya la o b'a jira ko fanga b'a fɛ ka 100 saradala 10 ɲɔgɔn tilennen ta damabɔ siratigɛw la ni yamaruya dira a ma k'a to a ka se ka 10 sɔrɔ jatebɔ sarataw la. A tun bɛna sugandi di jamana ma ka 100 sarala 20 wɛrɛ san jagokɛcogo san 2 fɔlɔ kɔnɔ n'a sɔrɔla jamanaw ka damabɔ tɔn kura dɔ sababu fɛ. Dugukolo kan waridonnaw tun kan ka 100 sarada la 5 di sigida mɔgɔw ma o sɛbɛn nin kɔnɔ. Mali ka sisan damabɔ sariya min tɛmɛna san 2019 o bɛ 100 saradala 10 di jamana ma ni se 100 saradala ka 10 wɛrɛ sɔrɔ a bolo. Sariyasen wɛrɛ min bɛna sigi sariya min kɔnɔ o bɛna kɛ sababu ye ka damabɔ kokɛlaw bila ka sigida mɔgɔw caman bila jɔyɔrɔba la ka seko ni dɔnko ni fɛɛrɛ kura bila ɲɔgɔn na ka dan sigi jamana wɛrɛw ka sara musakaw kan kunnafonidilaw y'o fɔ. Mali damabɔ o minisiriso ka kumalasela dɔ ma sɔn ka kuma o sariya sun nin kan k'a fɔ ko sariya si ma labɛn fɔlɔ jamana tɛmɛnenw ka damakɛɲɛ la. Barrick Gold n'o ye sanubɔla ɲɛkun 2nan ye diɲɛ kɔnɔ ani Canada ɲɔgɔn dan B2 Gold olu bɛ sanubɔla ŋanaw cɛ ma wa u bɛ ka sɛnɛfɛnw boli caya Mali kɔnɔ hali ni fanga bɛ ka wuli tuma caman na ani lakanabaliya min bɛ ka bonya. O filanin bɛ damabɔ kokɛlaw damabɔ cɛ minnu bɛ ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni fanga ye min b'a fɛ ka sɔrɔ caman sɔrɔ seko ni dɔnko siratigɛ la min tora ka ɲɛnajɛ hali ni fanga tiɲɛni ni silamɛ murutili ye min bɛ mɔgɔw faga.